Délivré par Christ, nous avons fait à la production présente. Da ala dingela kiraya kuma minu fora kisiba nalikula muyene da ala dingela kiraya kuma minu fora bemeba nalikula obeda fara yesula dara yesula dara mati dala muyene da ala dingela bobo ukumana wene da yesula muyene da ala dingela unato usaniyara wene da yesula muyene da ala dingela Fato kene yara wene da yesula muyene da ala dingela Neto horo yara wene da yesula Dara yesula Kada ala togoka seba o beti sangulo ani dukulu daba ne barka da ala ala mu sangulo ne dukulu da nabe kilebo mo jugo ni mo nyombe ne ko ala ma ko abarka ne dalendo ala ke sangulo dara mo mo kanuna o ala ndale mbala kai je kanu aya dinge kilbe chi ne Yesu Krista je kisiba ne dale mbala ke dana baw ne be si jokono Luka fe anana ka fara ɲɔgɔn kan bolongen dengelen tɛ belata anana ka ala tɔgɔ tanu sebayaw bɛɛ tigi ala kɔrɔtalen b'a denkɛ Shadrak Mezak Abelnego u dara ala mun na ko ala bɛ se k'o kisi jugu sitanɛ ma ne kama o ala de ma ko ne dalen b'a la diɲɛ kisiba don nka sisan danabaw n bɛ fɛn mun fɔ aw ye fɛn saba de tora danaya jigi kanuya nka ala belebeleba o ye kanuya de ye Korantekaw fulata sura 17 a verset 17 ni y'a lajɛ i b'a sɔrɔ kanuya bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o yɔrɔ ka di kanuya bɛ yɔrɔ mun na nisɔndiya bɛ yen kanuya bɛ yɔrɔ mun na ɲagali bɛ yen ne dalen b'a la e dalen t'a la wa ala mun bɛ tile bɔ mɔgɔ jugu ni mɔgɔ ɲumanw ye ne dalen b'a la Yesu Krista ale de ko a ye na ne ma aw minnu sɛgɛnlen n'aw dɔnnilen don na lafiya di aw ma ministre tɛ se ka nin kuma fɔ député tɛ se ka nin kuma fɔ o kuma bɔra jɔn da Yesu Krista matigi taw a y'a sɔrɔ fu a y'a di fu a dira aw ma gansan a y'a di gansan ne bɛ si jɔ la ne y'a fɔ aw ye ko n'i y'a mɛn ko dɔnkili hinɛ mun b'i dusukun na i b'o de fɔ i da la o de ye dɔnkili da la nka ne dalen b'a la ko hali ne sara bi ko ne ni matigi Yesu Krista bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kɛ aw ka danaya la ten Luka ne y'a fɔ ye ko cɛ dɔ bolongen den 5 a bɛ baara kɛ nka dɔ bolongen den 1 o ka fisa ni cɛ dɔ bolongen den 5 ye Luka ala k'i bolo min i ka baara la matigi ka dugawu ye Musa y'a fɔ ko dɛmɛ bana di ni diɲɛ ma Mose y'a fɔ ko kuma bɔ bana di diɲɛ ma o bɛ dafara Yesu la dara Yesu la